i ɲɛ min na n'i ka mɔgɔ bi kaso la i bi fɛ a ka bɔ teliya la karabali la kuranɛ aya in de b'a kɛ falawla annahu kana minal musabbihina n'i ka mɔgɔ dɔ minɛna k'a don kaso la mɛ zo ko tɛ mɔgɔ fagala ko tɛ dɔrɔgutala ni zuɲɛmina ko tɛ olu ni kaso ka kan nka binkɛ n'i ka mɔgɔ min kan fɔ a y'a yɛrɛ sɔrɔ kaso la e bi fɛ da ka don a kuma na a ka bɔ teliya la i b'i jija i bɛ buru ɲini i bɛ kuranɛ aya in sɛbɛn buru ka siɲɛ 7 falawla annahu kana minal musabbihina i b'a sɛbɛn buru ka siɲɛ 7 wallahi billahi n kalina ala bonyana ni min ditɔ filɛ i ma nin ye ni cɛ o cɛ ye nin kɛ k'a di i ka kasoladen ma n kalina ala bonyana a b'i bɔ siga foyi t'a la ayi o mɔgɔ kelen kɔni b'i bɔ kaso la siga foyi t'o la i y'a faamu mɛ binganikɛla ko tɛ dɛ zo ko tɛ mɔgɔ fagala ko tɛ olu ni kaso ka kan mɛ bingena e ka mɔgɔ min kan k'a don kaso la i jija i ka buru ɲini i ka c'est-à-dire i ka buru ɲini i ka kuranɛ aya in sɛbɛn ka siɲɛ 7 i y'a faamuya o tuma na i b'a buru bila ka taa di i ka kasoladen ma a ka buru in dun n'a y'o buru kelen in dun billahi a t'o bo kɛ kaso la ye ayi o tɛ kɔrɔbɔ dɛ maa o maa y'a kɛ a tigi y'a ye i y'a faamuya surtout an ka tungaranke minnu bɛ yen k'u t'u ka taama siraw fɛ bi mi k'a dɔw kan k'u minɛ k'u don kaso fu la k'a sɔrɔ u taatɔ don wari ɲini na an ye nin kɔrɔbɔ a caman na sa billahi ala y'a caman bɔ o la m'a di e yɛrɛ ma ni binkɛn'i ka mɔgɔ dɔw kan k'a don kaso la k'a sɔrɔ a n'a mankan i jija i ka nin kɛ ka da tigi ma billahi a b'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma ala k'a faamuko ɲuman dan bɛɛ ma mɛ n'i ye nin kɛ zo la dɔrɔgutala zuɲɛmina mɔgɔ fagala la alors k'a ka bɔ a b'a si den bɛɛ kɛ kaso la yen a ti bɔ kana siga dɛ ala k'an bɛ sababa ma nin ye kuranɛ aya jɛlen de ye ne y'a fɔ aw ye fɛn bɛɛ solution bi ala ka kuranɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ solution bi kuranɛ kɔnɔ nin ye kaso solution dilen ma ala ka kuranɛ kɔnɔ c'est-à-dire n'i ye nin kɛ dɔrɔn i b'a ye nin ye kun fɔ yakunu de ye quoi i y'a faamu hali ne delila k'a fɔ aw ye ala ka dandanfɛn dɔ bɛ yen n'i y'a minɛ k'a su ji la o ji kelen n'i y'i ko n'o ye i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ billahi i tɛ don kaso la ala ka dandanfɛn dɔ bɛ yen n'i y'a minɛ k'a su ji la k'i ko n'o ji ye e b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i tɛ don kaso la mɛ n t'o fɛn fɔ mɔgɔw ye nin cogoya in na tan sabu ka d'a kan binganikɛlaw ka ca tiɲɛnikɛlaw ka ca dɔ bɛ nin kɛ sisan ko ale tɛna don kaso la a bɛ taa tiɲɛni kɛ o tuma an m'a dabɔ o kama o de y'a to an ka fɛn caman bɛ yen an tɛ sɔn ka u bɛɛ bila ten o tuma ala k'a mɛn sababa ma nin ye kuranɛ aya jɛlen de ye ala tɔgɔ de don ni maa min y'a kɛ i b'a ye mɛ binganikɛla n'i y'a kɛ binganikɛla ni zo na olu b'u si den bɛɛ kɛ kaso la o ti bɔ o y'a fɔlɔ ye maa min bɛ fɛ sisan ka nafolo sɔrɔ kun fɔ yakunu na ka nafolo sɔrɔ karabali la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ ni ala tɔgɔ jɛlen ni kuranɛ jɛlen k'a sɔrɔ i ma sitanɛ baara kɛ i ma boli baara kɛ i ma kafiriya baara kɛ kuranɛ sura dɔ bɛ yen ko iza wakati suratul waqi'a i jija i k'ale nafolo baara kɛ ni cɛ o cɛ y'a kɛ nafoloko la wallahi billahi ala bi sɔn a bɛ nafolo d'a tigi ma a saraka ye sɛ jɛma den 3 de ye mɛ ale baara bi kɛ 30,000 nka i b'i ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i bɛ fɛ ka iza wakati baara kɛ i dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro la o ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin a kan +223 72 24 02 98 n'i y'an wele o numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ala k'an bɛ sababa ma a bɛ kuranɛ aya in partager
mɔgɔ caman bɛ yen olu ka se k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye surtout an ka tungaranke minnu bɛ jamana kɔ kan u ka se k'a ta k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a b'u bɔ ko caman na hakɛto bɛ kuma in kan sɔli ala rasul n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ wa salamu aleykum